كل هذا من فعالي نبلا جلي يرسيف كبارة هو لن يكف طالما لم يدعو الجميع أتا دبلا فيو أبي بيد ويلي وكتاك على باتو لم أعد أعلم هل أنت نير تادو بما يجري يرسيف أكون بياك يجي من ناي ولا ما يجي أنت ناي ده أن يعبدوا رب في يرسيف على وكود باتو أوريك دويا تكرهين حصول ذلك وتنا ولا ما أكدي ولا ما أكويه يرسيف على كباتو أنا لم أحسم أمري أيني ما عها كنا جو فين كلين كفلو غاني ينا وكيوسف على باتو أوريك كاين البعض يعبدون يوسف ما هو يوسف باتو ده يوسف على باتو إتا يجي معي أما ربه يوسف على كوني نتا دون كوسبة أما هو nga Yusuf ko ni ترينه أهلا لأن يعبد akanga bato erede wati temeneuna au sumo au kuba au kono bara fade au mogote mashila misra do ko lokaya على صواب بل على العكس إذا لما هذا التذمر muri ko sawo bedimi زليخة إن يوسف يغربل جميع أهل مصر يوسف أبيك سي مصر كبلا جلنا أن تسقط الحبوب الصغيرة من الغربال تسقط الكبيرة على الأرض بين أبيك كو بلا جلن بابلوكا يا يودرسيف لقد أحال يودرسيف أيامنا يودرسيف يانغ دو يلا ما كان شودي يوسف كالا فنا يورك أواكي بالاوا يودرسيف أي جون كانوا أني دس باتو أيو كانوا تجو منا قد أهديته لؤلؤة ندلك جماعة داما مدولا فقام ببيع أترى وجماعة ينفيري كل ثمنها كاكي فيني كادو جون بكانا دائما بخدمة القتل يودرسيف ما بي ويجالسهم akube ay wa dumuni ni fawndi wa batigoro ma wa besi gu kerefe no e jon ko ni abu bela gelen kanu من الأغنياء ثرواتهم ay na frotigu fana kana fro bosula ay aw kanu ke عليك أن ترافقنا إلى ay tala kasula ibita kasula ni ma ma ita hurutu do ibita kasula لقد أخطأنا an filla koy في سني القحط لم geleya sauna الكهنة amago mo ke manshila funa ke rasuma wiye وغفلنا عن الناس an nyina mo ko غلبها القحط ani geleya mi yusoro e fa fe no te mana usara kaba sisan ngoni anga fere ka soro لقد تبرع بعض الأشخاص ما دو يولابه كفر يوسف وكبتا يوسف فقا اني اخناتون أن نتخلص من هذين الخطرين. او ni ma fly ni afwe kamil ku baja fangu faga ka boy عندي رأي آخر hakina bare bene ko ni bolo ما زال بإمكاننا أن نجمع hali sisa ameseka mo dalaje kana amunuma يمكن لنا بما تبقى ameseko ke na foroto min tora awa نجهز الناس anga mo labe mo ka seka se kana amunuma ينبغي أن يكون أي مكان آمنا لعبادة ربي. yoroshima ke yoro hakiri sigile yosif ka ala ka botoli koso قد قاموا حتى الآن هل سيسا؟ الكثيرين من uye ma chamani do kasula kamnanga amunu boto baula تعرضوا لرب يوزرسيف mama ni asira yosif ka ala ma ni juguma dro bi mine يجب أن يقوم باديامون فو باديامون كاجو ana بمهاجمة مخزن للحمص aywa ukata chun aywa botegero aywa ukata chun magazin ka ani jignero ka sika fedo che ay mina fedo posu la femi kafsa halu nyaki say ينسون ذلك العقاب أبدا. mina nyangata daw ko tinyina min ko fe e bo ke tuwori إنما تقترحه هو قتل e للناس be ka min fo o ni fagali de ko كلاما عن e المصلحة. kuma wasara fagali ko لن la أقعد ساكنا كي يقوم غيري بالتفكير عني. letna ma shito ka bi nona صوتك الغريب هذا قد خرب e ka علي ni ma kun ore ko be nyambulo تسبب إلا بقتل e بعض ibna الأفراد so ya ka ta mo do de fagadro ibna ore ke أما أنا فأفكر في ngane بقاء أحيان ne be ke temne ke أفكر في دين أمون awa amunu ka dina la be ke temne ko la إظهار غضب anga seka to anyena mayala عليك بالهدوء imada تفكر بحكمة muko sanga miri أنت أن تقعد وتفكر. e ki miri أما أنا وجنودي ngane ne ga فنعرف kele ke don جيداً an be femin ke an bo don an ba da an femin ke bajamun murtira أرجو ألا يفسد باجيا. الأمور علينا. akana na ko nya an bulu naka chau le yaye إن سألتم عن رأيي ni aw ne ka bode ka أقول hakina لكم ma اعبدوا من هو أعلى ay fende وأجل bato منكم. femi kafta kati ma auka اعبدوا موجوداً كل ay soro fende صفاته bato أعلى من صفاته. min be naka magudu be akorta be kati ma auka mangutu ka فهل الحجارة yala والأحجار fara أجل منكم o ka أنتم؟ bokati ma auka wa هل الحيوانات يلا المختلفة فين يناموا؟ أعلى شأناً أم ani أنتم؟ warau uduka bokati ma auka wa لا نقاش في أن كل سكا شيتالا. الموجودات هي تحت سلطتكم. soro fe bela gile du ko loka وأن منكم مرتبة. o bela gile joro ka do kati ma auka هل هذا ما تقصده؟ e fe ko de fois فأنتم أشرف المخلوقات aw korta le do kati ma fe bela gile ka dani fe bela gile
هل يمكن لأحد منكم أن يدلني على موجود جو بس ka fɛn yira ne la fɛn min ka bon ka tɛmɛ adamaden kan n'o ka fisa ni adamaden ye a bɛ se k'o fɔ ne ye wa alaw kɛ alaw u ka jɔyɔrɔ ka tɛmɛ adamadenw kan n ko ye fara ni yiri de ye هل الحجارة fara ni yiri o jɔyɔrɔ ka bon ka tɛmɛ aw kan wa هل برأيكم رب لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا yala aw hakili la ala min n'a tɛ se ka fɛn ɲɛ a yɛrɛ ye a tɛ se ka nafa ɲɛ a yɛrɛ ye a tɛ se ka tɔɔrɔ k'a yɛrɛ ye ma bɛ se k'o bato wa ذو قدرة أزلية wala ala min ni se b'a ye n'a ye gale setigi ye سنوات متواليات n'a ye san 7 nɔgɔya kɛ aw kan sanji la mɔgɔ tɛ se ka aw kisi ka bɔ gɛlɛya sanw na نعبد ربا أرسل رسولا anw bɛ ala de bato ala min y'a ka ciden ci عباده العصاة mɔgɔ tɛ ka se k'a ka jɔnw kana من الظلمات k'u إلى bɔ النور. dibi la ka taa nɔrɔ la أمر رسوله a y'a ka ciden yamaruya سنوات a ka muɲu san caman رماه في غياهب a y'a bila wa kaso dibi la ka san caman kɛ أرسله رحمة للعباد a y'a ci ka kɛ hinɛ ye a ka jɔnw de ye يخرجهم من الظلمات mun kosɔn a k'u bɔ dibi la ka taa nɔrɔ la نحن نشكر يوسف an bɛ yudarisifu fo نشكر يوسف an bɛ yudarisifu fo إن خرجنا من المعبد n'an bɔra bɔtɔkɛyɔrɔ la an jama jama فإننا خرجنا كي u نحارب b'a dɔn k'a fɔ an bɔra kɛlɛ de kama وسوف يعمدون إلى مواجهتنا o bɛna u ɲɛsin anw ma لذا من الأفضل o de kosɔn أن نخرج min ka متنكرين fisa an ka bɔ an donbala fili ونخفي السلاح an ka kɛlɛminɛnw dogo تحت ثيابه an ka finiw jukɔrɔ وإذا ما انتصف النهار ni awa tile sera cɛmancɛ la an bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn jiginɛw yɔrɔ la أما أنا Nga ne sa, فسأذهب مع جنودي كسابق عهد ne ni n ka mɔgɔw bɛ taa i n'a fɔ cogoya kɔrɔ ne ni n ka kɛlɛkɛlaw bɛ taa ka i n'a fɔ an bɛ taa alikama de minɛ وعندما تحين الفرصة n'a waati sera tuma min na نحمل على عمال المخازن baarakɛlaw وحراسها an b'u ka ko bɛɛ lajɛlen ban ونضم الحنطة إلى غلبنا. an bɛ alikama cɛ ka fara an ka alikamaw kan سوف نقضي على أي maa o مقاومة maa fana ma n'i jɔ a ɲɛ an b'o ka ko في ban بلادها. yɔrɔnin kelen أما الآن Nga sisan, نقسم ثلاثة a ye bɔ وأربعة saba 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 naani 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 واخرجوا من المعبد a ka bɔ bɔtɔkɛyɔrɔ la aw kɛlen k'aw dogo تناسوا. خذوا كل الدواب اللازمة a ye لكي dabaw نحمل ta عليها aw ka labɛn مصادره. an bɛna alikama min bɔsi an bɛ se k'aw ta cogo min na ka na ayiwa bajamun a ye murutili bolo da bajamun a ye kɛlɛ bolo da o bɛna taa ayiwa cun jiginɛw yɔrɔ la yusuf a b'a la ka mɔgɔw wele ka tawhidi fɔ mɔgɔw ye a b'a la ka mɔgɔw wele ka taa alahu taala kelen pe batoli ma a b'a la k'u waaju bajamun a n'a ka mɔgɔw ayiwa olu fana bɛ ka labɛn kɛ cunga kama ani juguma kama yusuf alayhi salam ani a ka kasoladenw minnu tubira n'u faralen b'a kan esmot ale bɛ yen ani kasoladenw ka cɛkɔrɔba ani tɔw ayiwa sisan o filɛnen ka bɔ batokɛyɔrɔ la o bɛ ka bɔ u ka kɛlɛminɛnw k'aw dogo u ka finiw jukɔrɔ nka nimisabu ale bɛ ka batokɛyɔrɔ jateminɛ nimisabu bɛ ka u jateminɛ a bɛ ka ye k'a fɔ o bɛ ka bɔ ni kɛlɛminɛnw ye o bɛ ka bɔ ni dabaw ye ko dɔ bɛ sen na nimisabu bɛ ka jateminɛ kɛ kɛlɛminɛ b'u bolo kɛlɛminɛ b'u bolo awa kɔtɛraw bɛɛ lajɛlen b'u bolo nimisabu a sigalen bɛ i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ sen na yusuf a b'a la ka mɔgɔw wele ka taa tɔhidu la ka alahu taala kilebanciya ko fɔ mɔgɔw ye ayiwa u nana bajamun ka mɔgɔw u nana don alikama sannaw cɛla 30 كيلا sumali ɲɛ 30 التالي awa min tugulen b'o la o fana kana 15 كيلا sumali ɲɛ 15 ayiwa o bɛ kuma la ni ye sumaw ka mɔgɔw de ye التالي awa min tugulen b'o la 20 كيلا sumali ɲɛ 20 sumaw ka mɔgɔw nana tiɲɛli kama aw min tugulen b'o la 23
30 كيلا. sumalinya bisaba 15 كيلا. sumalinya tanduru aywa التالي min tugulen bola 30 كيلا. sumalinya bisaba bajamun ana keleke dum aywa anana 15 كيلا. sumalinya tanduru 30 كيلا. sumalinya bisaba min tugulen bola aywa bajamun 20 كيلا. sumalinya muga bajamun nana u ye fɛrɛ labɛn dɛ u ye bɛnbɛn labɛn dɛ u bɛna tiɲɛli la bajamun murtira a murtira ka bɔ soma tɔw ma alikhmahu bɛ fɛ ka ko ɲɛɲini ɲɛma jɔlen na nka a ma sɔn dɛ bajamun wulila a kelen pe de bɛ ka nin labɛn a yɛrɛ ye a kelen pe de bɛ ka nin labɛn a yɛrɛ ye bajamun a mana ɲuman kama bɛɛ bi k'a lajɛ bɛɛ sigasigalen don mun bɛ sen na ayiwa Yusuf n'a nɔfɛ mɔgɔw fana wulila Yusuf n'a nɔfɛ mɔgɔw wulila waati ka na taa ka dan kɛ awa npamuru kun b'u ka finiw jukɔrɔ an k'an teliya ni min sabu taara fɔ Yusuf ye u bɛ ka labɛn sabati u bɛ ka bɔ joona mun de kɛra anw nana ka na alikama de ta koyi i n'a fɔ maa tɔw o tuma nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka na wa n ko kuma o kuma n bɛ to ka na alikama ta la n ko an nana o dɔrɔn de la a ye tɛmɛ n'aw ka baara ye sumali ɲɛ 30 bajamun nka Yusuf n'a ka mɔgɔw fana bɛ ka na sumali ɲɛ 30 ayiwa waati bɛ ɲini ka se a bɛna yamaruya di u ka tiɲɛli kɛ Yusuf a n'a ka kɛlɛbolo tɔw olu bɛ ka na ayiwa a ye signalema d'u ma k'u k'a daminɛ bajamun ayiwa k'u k'a daminɛ k'u ka cun k'a daminɛ bajamun ye tiɲɛli kɛ bajamun ye tiɲɛli kɛ ayu bɛ ta tiɲɛ u kana tilaw la a ye jiginɛ bɛɛ lajɛlen jeni a ye jiginɛ bɛɛ lajɛlen jeni a y'a jeni a kana to ka tilaw la Yusuf n'a nɔfɛ mɔgɔw b'a la ka boli k'u senna teliya a ka taa jiginɛw yɔrɔ la nin ye himto ye himto bajamun ye tiɲɛli kɛ bajamun kelen de ye nin kɛ ani soma tɔw ma bɛn nin kan a kelen pe de nana ka na nin kɛ ala himto sɔgɔra himto o y'a sɔgɔ a ye jiginɛ bɛ jeni ka jiginɛ bɛ jeni bajamun ye tiɲɛli kɛ bajamun ye tiɲɛli kɛ ayiwa Yusuf nana Yudarsif nana Yudarsif sera Yudarsif sera Yudarsif sera Yudarsif sera ijenge kam yalama jona Yudarsif nana kana kisi Yudarsif nana Yudarsif nana
Yusuf ye Benjamin jogi ay boli ka boya Benjamin jogi na Yusuf ya jogi akana to ka boli de akana to ka tlaula himto Allah himto من يسرى يقدر سيف بيعرفوك على بركة ده سبحان الله كان نبي ما نجوم ما يسرى الموت saya Yudarsif kama wewe kuna jade Yudarsif mbideli ikadwa ukenye himto sara beni sayoro nini firkifta kufaka afaka kato kasula nga ala ya latigaye yani asayoro de ni himto asayoro te kaso kono nayi himto sara kera shaydu suye alaka hina ila himto لقد قتلت في سبيل ifagara alaka sira de fe koy يليق بك أن تموت akunga kani ikasa inafu alaka chawbe sa chukumina tare biye aya tawfe himto fagara أرسل وجنود أمونة amunu ka kele ke don ayub la kata kasola وداو الجرحى ayo ma jugine fana yu frake ay awasu fana faranya ka ngatu sudo سوف يلقى قتلة أزواجكن mamunu ya uche faga amina tajur sarake wula أنتم سوف تدفعون ديات القتلى للنساء aw fana ma faga lew kan nisongo ayadu musoma aw angata ko gelera Benjamin ye nyelike تنحوا جانبا ay basirala mune gara ayna tumana ka bara ayna obika dumundi mawma sisangoni sabulo yado ka fo be faratila لقد أغرنا على المخارج ay so bolike jiginawka ko kuma ansa wayala ay alkama chama di faranyoka nga kamu Yudarsif sera yendro ko yela mana anju yala anga ma do fara do fana jogina o jogini ma chama soro ne re jogina wala wajibi ara ka sigi bone banye ka bo yoro ne dalimbala ka fu Yudarsif kuma se ni kuma jogi akhnatun akundi yere min ama fiyo akumina boto yoro ci anka awa abuna wuri kessa ni de siga la fiyo ka fu afratul ka kele bolo obuna on kele bi ko ibuna on kele o be munke ikani naluma ya fanga fere ke ni kona ibuna munke ambu kele de ko ambu kele de وبأي قوة ambu kele ni fanga jume إن جهزنا هؤلاء الناس na ma nu labe سلاح فسيدافعون عن المعبد بشراسة nunu bi kele ke ni fariya yi ko ليسوا ay nunu ma labe kele kama ko ma labe هم يفرون عندما يذهبون ibai na kele dro be singa boli ka boy حفنة من nunu te fuye fana kera kongoto ye munu be dumuni yini dron de la يرى أمامنا علينا أن fere bera kunte fanga ni kede نفعل مبود fanga siga fendo ka kanse ko ke تنشد نجاة نفسك ay ebe kala ka ibala ka iyere ka kisi jogo de yini itika poto yoro ka kisi jogo yini de الأحمق oto ikani naluma yi سبيل إلى مساء oto na fonga sira yini ngasi kata an kisi يمكنني فعل شيء poto yoro be siga kisi na ntiga fenke ko ni yede mina ya يهيئوا لي محمل aya fu kanga taliga labe ay ga taliga labe ibna muke من أخلاق mina ta ya fadeli akhnatun fe sona ka kele bolo kana on sura bita ya fadeli ke en teson yikata andi awa anjuguma wala poto yoro Benjamin bi kamuke المعبد والدفاع عنه poto yoro awa nyimo waya anika alatanga obonika bolo ka kamni sisana حتى آمر بغير ذلك oto na ibtika so kono fungi ya bara femerela يريد الكاهن الأكبر أن يسلمنا suma kuntigi ba bi fe kata andi anjuguma de على أساس أننا kata ira ka fo onde ko bela gilenke anu taro na yo ke obuna min kana anto do oto na ayam na kata da tugu ayata da tugu
ay ta tugu akana bo aka to kono de اقتلوه naw ka be bo aka fa قوله بديمون Banyamun ibe ka munke إنه كائن ngwalle suma kuntigi baye alde ali khuma huye nteso masika sino ni na وانتم معي في تجهيز الناس ay faranka out mana botu goro be se kisi gomna amila yele nang be kisira afana be kisi o watila عدم ذات ne ba do ka fo مقاومة nin kele ina fa shitini na عليكم بالمساعدة on ga ya deme ne ba do na fa kuntala ga ya deme o blanye awa murtira ko ay murti bolo da ko wata da tugu ha ko se kila o blaka ko aka na bofio na o ka yo bo ka fa Banyamun ay murti bolo da Banyamun ay murti bolo da وعدتم ان تساعدوني في تجهيز الناس oto ay laruta ka fa ko ben deme otmana arte ka yo tende aben deme de إنه أمر الكاهن الأعظم suma kuntigi baka ya mariado ko anga deme ali khma ho yo datugo Banyamun ay nyomoyata لقد تم تنفيذ أمر مولاي baba الخاص بإعلان ika ya maria kera kaida ka fo dina o kera tauhidie من دين الإله kuma wa fana ku bari ka bo amunu ka dina la o fana fora mo wi الأيام القليلة الماضية بعد nga do te bando na yi gele ya do soro عدد من أتباع أمون aywa madama do fana datugura amun aywa batu bala aywa yudar sif bikana de azu misra bikana azu misra yudar sif abikana ما الأمر الجنائي؟ monde kera yudar sif لما أنت منفعل؟ monde ko sa inya beta بديمون قائد Banyamun awa يرافقه batu gero awa kelamasa ani ma tan dama do utara awa chuanga jigina ka wiye ma chama faga ye kama chama fana jogi أيضا أن يشعر wiya la nyini fana ku be tasma mena anga jigina wala ngan ko ni yubali wala أي أذى kuru juguma ma esoro de ليس في بدن ayin farsu la feman soro لكن هذه ngani chuga ya ayin soro dusukuna de هل بلغ الأمر بالمعبد أن otmana batu gero mo asira sa tiga nderefe ku ka fo ku be ta chu anga yoroka عالي المقام a joro batigi الموقفين وراء هذه mamuni ni ko inke يعاقبون بشدة obuna nyanga ta ko ibnu kan sara soro آمون ردا على طغيانهم o kai ada luka dan sago amina awa hawlin hob اسمع شيء ala me ko sebe أوامر لا ne ka yamari aka nya shema بإذلال معبد ika batu gero joya تمثال أمون وأخرج amunu aiwa ka irmani ka labo ika datugu ika soma labo لا تتسبب في سفك الدماء nga kana ka sobe ka mo ko ni fa عليك باعتقال المحرضين ma mana ke ko juma kala we ku mene وأنفذوا أوامركم في غضون ika yamari amina ke sanga kilin ngondana mina ke aiwa yamari adira hodin hopma ko ka batu gero ko ka datugu ibtami an huti muso ibtami ولكن طلبت مجددا ibtami لم أعد أطيق البكاء ay masaka to so kono koy أريد أن أعلم mbe fe ka do يوسف jomina ti soro yusuf wala ma ay wasuma mimina ti soro an godo بهذه البكر ضد رب يوسف kasabula ni yekele de yuda sifuka ala ani علينا أن نرى ani soma to libina kele amina don mimbe se كنت أعلم nga ne ko ni ba don mimina ti soro de era ko ni bo don ne bo don ambe fa ka nyina yusuf ka ala ani ala to عليكم بالدفاع عن آلهتكم ayaw ka ala deme ادفعوا عن دين آبائكم ayaw fa ka dine deme الآلهة في خطر ala be faratila يستضيفكم awa an ala ubala ka uduna wele aw aydo بلذيذ طعامه aydo ay ta dumuni dumandu اسمحوا لدين آمون ay amunu ka dine deme aw kana so dine ka wuli de بأن تطعه أمامكم على باب aw kana so yudar sifu ka woturo kana ya datu de دين آبائكم aydo aw fa ka dina ka deme لا حاجة لنا برب لا aw magoti alala يشبع alo mi magote fushi la foka aka suma udro kono bara يحرك fa ساكنا من أجل ate fushi ke mato kama دينه. أجل awo لقد كفرت e kafiri yara قد جعل منكم يزكي yudar sifi aw ke kafiru ye awo أنا كفرت بالإله ne kafiri yara amunu ko ni mawo أحرك ساكنا wante من fushi أجل ke ka sika amunu de men to ke تفضلوا ya bismillah ادخلوا المعبد aydo botu la aydo botu la قد عمد آمون منذ سنوات إلى ملء بطونهم ay amunu ko ni wa yaw kono bara fa kam ni sanjama ya aw dro de kono fara fa بكم في أي وقت amunu ba akabe ga bismillah aydo wati bela gire aydo amunu ba bismillah e akaratu wori zulekha تذكرت أمرا فجأة ay ne hakil jigena ko do la chungana ne hakil jigena ko do la كانوا هنا للجنود aten lasigi ayen lasigi wa hakil jigena ko do la سيدتي muti muso سيدتي
muti muso mun kera mun ko so be kasi لقد تذكرت الماضي na kiji na ko temenen do de la أقسم بربي men kali yudarsifu ka alala يوزرسي كان يرى الأيام yudarsif akunyebe do na kwe dum nabi kana akunyebala كان يوزرسي yudarsifu kunkera يقرأ يوما لبوتيفار akubika kalake do la putivariye misra ka sininye sigi kibariala ذكرت النبوءة في الكتاب kuna furidin ya ira kitabu ngono أنه سيأتي يوم dodo bena وتزول فيه الفوارق faranyo ya nunu obele gile bina wuli kuntigo ani jawni nyonche أنه لن يكون لأمون ka fo oduma na se amunu dina botokela fuisro yudarsif ni kuma fokoi إن هذا الأمر سوف يتحقق nga singun tado ka fokoi mina ke على يد رجل إلى nga ko abina ke chedo le kabolo kamiye ala mogoye wani du fulani ye أنا أرى اليوم bi ذلك الرجل الإلهي o chemiya ala mogoye ani mi sangulo ka kide ye nyebala bi koy فإن كان لذكر o to yudarsif aku misika ni bela gile do tugodi o kada baleda de من أنبياء ngwalo talaka na binyuma do de do سيدتي awo nguti muso ألن تذهبي للدفاع عن المرأة itna ta boto yoro de mewa في يوم من الأيام e kunte ayo ka ala muso do e do do la ta ude mewa أدافع عن معبد ka boto yoro de me boto yoro mi nubala ka juguma nyesi yudarsif ma otisa ke مريئا adu no yala مريئا ayadu no yala ni herela بكم aw bismillah أنتم ضيوف مائدة aw ya amunu ka suma mine dunawde وسهلا aw bismillah aw tare tare ما عندنا فهو fofo be angulo bela gele bora amunde yoro هو ربنا القدير amunu de angala ni se baye سوف ندفع عن آمون شر أعداء amina jugu la se ka bo amunu ma ani jugu ma لكم طعام أمون amunu ka duguna ayabi ka du واشكروا ayadu aka amunu fo اللعنة على من حوزه e danga be amunu hotibika لعنة الآلهة على يوسف alaw ka danga be yudarsif ka ne zo pasaleu ambo makono ya ambu makono إن كان يوزرسيف جريء yudarsif nasro ay wacce farindo akana an soro ya ne ay wa zo ne ubala ka duniya ka kuma jufo ubala ka duniya ka kuma آلاف السنوات على طريق آمون an yi san chama ne kan be amunu ka siraka تلف ونحن لهم خلف ay wa utuna an fawde an yi mago an tule be ulde ko de أرواحهم mo mana amunu kuma bonu niye amunu bi da hakilito ulula nyina ma doina na usara ba hakilito la ay dumuni ke ay bismillah tare ay dumuni ke العنوا أعداء ay wa amunu jugu danga ay amunu jugu danga معبد آمون ودين مصر القديم aywa ay amunu deme ani dina aywa misra dina koro نسمح لأجنبي mun ko sa ambato yoro ja mo e يمشي في الأسواق o kada aywa na ubo aywa إلى أرض o kada ni dina kurai kanga dina yara mamu so ma chugori أخناتون حاكم akhnatun misra fama أرضا بيد akara tulunga fende yudarsif bolo وكفر به akafir yara ambu bela gire fa إلى أعداء آمون أبدا amunu jugu wate son o ka do ya to asida ambu fagade أوصوا ليدار sayabe yudarsif ye أوصوا لأعدائهم awa sayabe akhnatun ye misra jugu أوصوا للأجانب aywa sayabe aywa amunu jugu ye amun aywa إن معبد آمون amunu boto yoro لكل أتباع aywa da yelendo abatu ba kelin na bela jileye aydo إلى للقحط في معبد aywa kado gerati yankoi amunu ka boto yoro la saji ko gerati yankoi آمون الواسع ما كانوا به aydo amunu ka yoro ke be ka awduna jigi ka bismillah awa amunu ba ka non fe munu kanu ba yoro aydo يجمع الأنصار حوله ka bako do wala ka mo farjo ka dumuni du kaso عن أمون ay amunu deme رب الأرباب akado alaw ka ala amun منكم النصر abanyi na fa ka deme عليكم بحمايته aya kisi ka bo bagangena kafiri aya kisi ka bo ma أمون شر أعدائه aya kisi ka bo juguma kimoni woroni digrare yusuf la ko shi o digrala nenye bala obika bagangena mi fo abala ka misra da juru sama katte me hali firawna uka ni asan tan fulaye jamana babulo bulu nyuma kan أما أنتم nga أيها الكهنة au sumawu
أنتم يا ورثة دين عبادة aw munu ye awa bulu batoli dina tigiw ne ɲana ko in bina aw bolo ha dɛsɛ aw dɛsɛra ko ko bila aw bolo kan e musokɔrɔba i bɛ ka fɛn min kalama i daminɛ he aw ma kun طوال سنين aw ye san caman kɛ ni musokɔrɔba y'i ka dumuni tɔ aw de tun b'o dun اسألوا خوفو a ye Khufu ɲininka سينبئكم a من b'a fɔ an ɲɛna jɔn de ye Zulaikha ye Zulaikha زوجة بوتيفار Potifar furumuso ayiwa Holding Hope nana ayiwa kɛlɛbolo nana Bajamun a ye ko gɛlɛya a taara cunkan kɛ n'a yɛrɛ ye a kɛra de ne kɛlɛbolo nana de koyi i k'a dɔn k'a fɔ u bɛna don batigi yɔrɔ minɛ هل يقودهم Yuzatif de b'u ɲɛma wa ayi بل أنا أرى هورنهوب ne ɲɛ bɛ Holding Hope de la جيش أخناتون ne Akhenaton ka kɛlɛbolo ye koyi لمحاربة u nana kana batigi yɔrɔ kɛlɛ de wa an ka don لنذهب an ka boli ka don فلترحم الآلهة أهل ayiwa Alaw ka hinɛ ayiwa batigi yɔrɔ mɔgɔw la dɛ o tora sɔrɔdasiw nana آكل السحت مع هورنهوب an bɛna isa o tɛ Holding Hope ani ni haramu dunan ninnu o bɛna kɛ cogo min na Holding Hope ka kɛlɛbolo nana an bɛn'u faga ayiwa u nana dɛ sisan kɔni sɔrɔdasiw nana ko bɔra tulo la ayiwa u bɛna boli zo ninnu u bɛna boli zo pasalen u bɛna boli o bolila ka bɔ a ye an minnu ka diinɛ dɛmɛ ko gɛlɛyara sisan Bajamun de kɛra nin bɛɛ sababuya ye a ma baara kɛ ni hakili ye a ye baara kɛ ni dusu de ye Bajamun a y'a ka sɔrɔdasiw labɛn nin ye jamana ka sɔrɔdasiw nalen ye danga bɛ Akhenaton ka kɛlɛbolo kan danga bɛ Yuzarsif kan saya bɛ Yuzarsif ye Amun Bajamun n'a ka mɔgɔw u filɛ ka gidɔrɔnji de wuli gidɔrɔnji kalama ne sɔrɔdasiw nalen Bajamun batukɛyɔrɔ sanfɛla Bajamun ko gɛlɛyara Bajamun kelen de ye nin kɛ Bajamun kelen de ye nin kɛ isa Holding Hope ani Misra kɛlɛbolo u nana sa yamariya dira ma ko ka batukɛyɔrɔ ko k'a datugu ka somaw labɔ sɔrɔdasiw nana Holding Hope kɛlɛkuntigi Holding Hope Bajamun a n'a ka kɛlɛkɛlaw u yɛlɛla batukɛyɔrɔ sanfɛ ko gɛlɛyara Holding Hope kɛlɛkuntigiba
ye dakari la ye o bɛ dakari ni yiri min ye أوامر الحاكم أخناتون Akhenaton ka yamaruya ka ɲɛsi Misira kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ma Holinhob أنت مكلف i yamaruyalen don i ka batokɛyɔrɔ jasi على الإله آمون ala Amun i ka ko ban منذ الآن kabini sisan na عبادة الإله آمون Amun batoli o kɛra juguman de ye ni ɲagata b'a la لأهل مصر أصبح دين Misirakaw ka diinɛ o de ye ala kilibancɛ o de ye tawhidu ye الله إبراهيم n'o ye Seydina Ibrahima ka diinɛ o ka don o la عليكم بفتح البوابة وتسليم a ye dayɛlɛ aw k'aw yɛrɛ kun di قبل أن نصر sɔni an ka wajibiya ka dayɛlɛ ni fanga ye Holinhob a kɛra de an bɛ min dɔn e la o de k'a fɔ e ye Amunu batoba de ye wa i kɛra kɛlɛ ɲɛmɔgɔ fana ye anw de y'i kɔfɔ k'i lasaniya mun de kɔsɔn i nana i yɛrɛ bila nin na بالنسبة إليه Akhenaton ne bolo ale ye alaw ka nɔrɔbila ye dugukolo kan ne أعتبره الإله أخناتون ne b'a jate k'a fɔ ala de don أولا أطيع أوامر أخناتون fɔlɔfɔlɔ Akhenaton ka yamaruya a b'a labato n bɛ Atun fana labato n'o ye tile tigi ye أنا لا أنوي سفك الدم لكن إن أجبرت ne de fɛ ka joli bɔ yan dɛ mɛ n'aw ye wajibiya an b'a kɛ dɛ dala k'a fɔ ne ka kɔlɔsikɛlaw an bɛna an ka ala dɛmɛ seko bɛɛ lajɛlen na wa i tɛna se ka don cogo bɛɛ lajɛlen na أبو أخناتون بأن أجتنبه ayiwa Akhenaton y'a fɔ ne ɲɛna كانني ذلك n kana sɔn ka fagali kɛ n ka seko kɛ إلا إن أجبرت على fo ni wajibiyara عليكم تسليم a أنفسكم y'aw yɛrɛ kun di dɛ وكذلك أرجو منكم ألا تتسببوا a kana kɛ sababuya ye في إراقة دماء الأبرياء awa ka majɛlenw joli bɔ التجارة المرصوصة حول ayiwa ni faraw ka fara n'o ye fara sanuman ye a kana joli bɔ a kan dala k'a fɔ a tɛ sɔn عليه سوف تجلب عليكم غضب الآلهة i ka dɔn i bɛ ka min kɛ o bɛna alaw ka dimi bila i la لا أحد يجرؤ أبدا على إهانة maa si tɛ se ka jalagɛlɛ k'i bɛ an ka ala Amunu dɔgɔya an tɛ sɔn ayiwa Bajamunu ma sɔn dɛ a ma sɔn اسمعوا a y'a mɛn هورنهوب لا يعرف Holinhob a tɛ hinɛ dɔn dɛ شاركت معه في الحرب ne farala ka kɛlɛ da ka ɲɛsin habilikaw la ani mɔgɔ wɛrɛw ma أي مقتل ne y'a ye a ye fagali min kɛ a ye fagali dagabana min kɛ a tɛ hinɛ dɛ he i bɛ ka mun fɔ mun de kɔsɔn i bɛ ka mɔgɔkan fɔ mun de kɔsɔn i b'a la ka mɔgɔw lasira Holinhob a tɛ se ka fosi kɛ yan Bajamunu ka kɛlɛbolow b'a kunbɛn u bɛ awa batokɛyɔrɔ dɛmɛ a tɛ se ka fosi kɛ a tɛ se ka fosi kɛ n b'a nata u ka se ka bɛn kɛ ka sulhu kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ joli caman bɛ bɔ dɛ Bajamunu banna ko t'u yɛrɛ di wa da tɛ yɛlɛ sisan ayiwa Holinhob o tuma ko ka dayɛlɛ ni fanga ye ko ka dayɛlɛ ni fanga ye اسكبوا الخير a ye gidɔrɔn ji kalama bɔn gidɔrɔn ji kalama gidɔrɔn ji kalama gidɔrɔn ji kalama gidɔrɔn ji kalama u ye gidɔrɔn ji kalama bɔ u kan gidɔrɔn ji kalama Holinhob a lajɛ an b'a kɛ tan de ayiwa kalabiyɛntigiw a ye na kalabiyɛntigiw ko gɛlɛyara a y'u bɔn اتهام على رماة ماء يقوموا aha u ye gidɔrɔn ji kalama bɔ sisan kalakisɛtigiw de b'a la ka kala jiguw kan sisan mun kosɔn u kana se ka gidɔrɔn ji kalama bɔ bilen ayiwa u ye kalakisɛ caya u kan u bolila ka bɔ yen a ye keruni kɛ
ay kirnu ke aywa kala kisetigu aywa bajamun bika jigi duguma sa o ye kala kise guan la sanfɛ o jigina isa buna dakari bajamun kilika do bajamun kilene ni ke ay alikhmahu ay mutibulu da kawdatugo kanin ke akele aya gosi naw fanga beye na dakari botuke yoro dakar la aha dakar la Holding hope. ni kun yɛrɛ kun di kabini ko daminɛ la i ma kɛ sababu ye k'an ka kɛlɛkɛlaw faga i kun bɛ se ka kisi n'i ka ɲɛnamaya ye nka sisan yafa tɛ k'e ma fiyewu i fana kan ka faga de i n'a fɔ i ka sɔrɔdasiw fagara cogo min na i fana kan ka faga de ko gɛlɛyara sisan holding hope a ko n'a kun y'a yɛrɛ di kabini ko kun fɔlɔ la o kun bɛ se ka yafa ma nka yafa tɛ k'a ma sisan dɛ holding hope ani bajamun u bɛna bɔ ɲɔgɔn kama holding hope ani bajamun la todo aya nyashini ko ima akelena ka bedo ku balana holding hope ani bajamun akelen pedeni ke ay baraka na dossier ama baraka na hakiliye jamana armée ma kelen ta nyashi oma aywa aya diga songuna bajamun tajnyana holding hope ye murudige asonguna ayem pamurudige akanga bajamun tajnyana bajamun bina atajnyana oye bajamun faga aywa aywa aka sɔrɔdasi labɛnnen u b'a la k'u yɛrɛ ɲini
Badiamoun fagara. Badiamoun fagara. Oui, Badiamoun fagara. Oui, Badiamoun fagara. Ay, imada. Ayaw mada akana sira akana joro. Ma shiti saka ni fitna ifara fo alikhmahu. Ayta alikhmahu kishika labo. Alikhmahu drone be saka amboni gele na sisa. Alikhmahu aywa. Ay la me ko sebe mamnu tora potokor la baw bela gilim baga baw makono akayere di soni nga ko sili kelaw aninga so rasul ka temeni kelay de aywa ay bojona ka were di na ma were di ka bojona abina ya maria di so rasul ma o ka junga flana ke i ubina be faga no ubina siyango i Badiamoun faga هولين هوب يا فقا بوتك يرو ساكو شي كلا تالا سيكيرا نكوي اي سما كنت كبا لا بو لا كان سيكا كودو كان كيسيكا بونينا اي لا بو الله اكبر اي ربا جيا اي بو ساكا دايله اي فين لا بو اي الخماه لا بو امي مون كيسان امي مون كي انا بارك ني كودو يدي انا بارك ني كودو ام باك تودي نما بو بوتك يورلا سيسا ابغا فراتيك ناو نيدي نما بو ايوا بك نيو فلي دي ابغا توري ناو ما بو ني يا مريا دي راكو كا تشونغا وريكه ني تشونغا يا مريا دي ماشي تكيشي اولا تغني ايوا بولي دام نكوي ايوا اكرا بولي كبوي ني بك ماو دي في ابو تامي جode bina amun deme ayawjo akana sa ayawjo ayawjo akana ta ayna amun deme aywa o woni bede be kaji gisa koy gelaj nyeno bolo sawo Badiamoun lala to ale kelen pede ni ke ale ka aywa ngoto kawulu labe ka unyechi jamana arme ma mo boke otmana wato yoro ko ni aya ko tinye amun bunya be tugodi ya yoro jume kamne ni la boto ba la fulen boli ba to la aywa be ba ka ko tere bla ni kam pamuru ka bo i ka ko tere ani kam pamuru iba bla ka bo ni yere ubolla ka bo koy ubolla ka bo ngi tsaka jo jamana arme nye ka koto alikhmahu bolo ale maso ale to nga keleke ale baraka na hakile nga Badiamoun yake na dusuye aba hakili bara ay wana ne ko juye ka yoro nya ka ko bela jele nya ay wa ni o kelenka alikhmahu la boka sola ay wa shufle de alikhmahu isranami nya o reflani ka koto alikhmahu bolo ate so nga keleke kelami na ma garanti abe baraka na hakile atata dusu fe nga Badiamoun de flani aywa aywa kwa so barake ay koryal kuye ni e ben hando e so ka ben hando ko wata barado ke ay koryal kuye خوفو ani kimoni so mawo woni alikhmaho obinata kuma aywa holding hope fe alikhmaho israna minya akeroye batoko yorob bela jile kera shuye ni alikhmahu do atesoni kake abada ka Badiamoun naka karato ya anaka lalato ya ayini ka kelena gaire fa ka mo fa do fe alikhmahu yefe ki yere diwa anana amba ngi fe ka ma kono de ay ma kono te ay abaya kundi de annana kan yere dide horin hop kele ko digi ni sona angata hakina fale don doni an fana be fe ka bo potero amina bo ngamba hakina fale doni ka kuma nyon fe doni ambo nyini fe احتراما لجناب alikhmahu bunya koso awon ba makono alikhmahu bunya koso ba makono isa ku bina ta nyon soma ka ko bela gere fere ani bembe o to ka fere anu ka bembe labe
alikhmahu akebe ka ko be nyasigi alikhmahu aywa amun fle amun abina aka batolike laba ano nyashi amun ma alikhmahu amun sanuma akabon ko bolo ka soro abina ye aywa kuna siri ni kamana gwa obina ajugu soro ajugu belagele bina kamana gwa ko kuna siri abina ye akembe ka ko laben alikhmahu ye janfanci de aywa yusuf nana Allahu akbar yusuf nana malik ibn zar nimi sabu binarus ani yusuf ka kasula den to anaka jama Allahu akbar nana ayo jo ay mangade akara de طلب المهلة wiye wati de nyini sono ku yeredi alikhmahu jamindo a hakili ka di aka kegun tlonga ba hakula an gana wati dama da aka fere labe aka fere na aka janfa an gana tan dama aye majogino fara nyonka aye shu fana ta nan ye tan dama abe fere labe alikhmahu yusuf yo fode awa ko sura su fana kana yusuf holin hop malik ibn zar ni misabu ni yiri mani kanga karide ka kari ka takni ay ante son oma e aw kana wajibi aka amula jawi ya barala de amun ba kari ka buye bela gele kado ka fonni yiri mani tlo girin amanga bato alate akana amun ladimi de abata abata yuru saraka aula abata yuru saraka aula ay kana jora amun ka sa ato amun yere ka ta yuru saraka ay kana joro ke aw amun ka yiri mani ba kare fe ay nte so abada aw kana gere amununa sura su ay na nyefe aywa malik aw manga amunu doya ayaw mabo soni nga dimi ka usoro ayaw mabo ay takrefe aho tara krefe amunu ga daga ka jigi auka amunu ka funu ka jigi auka ko amunu be karde koy amunu ka danga be auka badi amun alikhmahu kafere amunu dogora de amunu dogora atunna jamogo alauka ala amun asigara ka ta place la sangolo la ayalla ka ta sangolo de la abina jigi kana dugukolo ka wati mana ja abe jigi abina tajuru sarake a jugola abina tajuru sarake juguma de ka abina tasara amuni yalla sanfe abe tlaka jigi kana tajuru sarake amuni yalla sanfe amunu dogora amisa ka ala bele abina hala teme abina tajuru sarake a jugola abina ko abe jigi kana abina abina tajuru sarake abina tajuru sarake an kuma nga jele gere yake amunu kan abina tajuru sarake amuna koy amunu yalla sanfe ne dalembala amunu beyan amunu maboya kata sangolo la niye alikhmahu ka ko la benonde alikhmahu kan namarato ko soma ko ni politique ko abe sigile be janfani namara de ka nga o kana fara o ka aywa namara o bina baci ula ne wahyu de ne Allah taala ka kibariya de ko amun ka yi la sanfe kata a place la sangolo la wati mi mana ja ka be jigi kana tajuru sarake mawla u balaka o de tla ko do mawo kuma aywa yusuf kele aflene ka anyoni ka so nyoni ka boy ka soro u basiri jurula de
o soma caman de b'a minɛ k'a sama ɲɔgɔn fɛ nka Yusufu kelen pe y'a ɲɔni ka bɔ kɔfɛ ayiwa bɛ ka dugumala in gosi gosi wo dɔ bɛ nin duguma n'i ye yɔrɔ gosi ni wo b'a duguma i b'a dɔn a ye mankan min bɔ Yusufu sɔmina wo dɔ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in duguma ko Amunu k'a yɛlɛla sanfɛ dɛ ye Amunu bɛ duguma ja nabara alihmahu ka nabara ja u y'a labɛn de ka taa bila dugukolo jukɔrɔ هل عرج أمون إلى السماء؟ Amunu a taara sanfɛ de wa wala jiginna dugukolo jukɔrɔ de a kɛra malo ye malo dafara somaw ka malo dafara somaw ka kumasuli dafara ala Holding Hope nunu minɛ i ka taa n'u ye Zawira kasobon na awɔ an bɛ tila k'u kiiri k'u juger kɔfɛ taa n'u ye danga bi ka Amun danga bi ka alihmahu i y'an nɛgɛ k'an janfa nin ye san waa caman i b'a la k'an nɛgɛ aw bɛ nin ko kuntan in de kɛ tan nin ko kuntan langolo aw bɛ nin k'a janfa ka mɔgɔw janfa Amunu ko dara kɛnɛ kan a kɛra lebu dafalen ye lebu da kelen a ye bila a ɲɛ a bɛ taa Zawira kasobon na ka taa aw don kaso la kɔfɛ a bɛ tila ka juger Amunu ko bɛɛ ye kalon ye Amunu tɛ yen fosi tɛ yen bi kɔni an bɛ ɲɛnajɛ de kɛ an bɛ ɲɛnajɛba de kɛ bi Yusuf ne bɛ bi dɔ in de jate tawhidu ka setigiya bolibɔtɔ ka o de ye bi ye tare bi Ala Taala ka nabi ɲuman ye ayiwa nin setigiba in na Holding Hope kɔlɛkuntigi n b'i fo k'i barikada n b'a dɔn k'a fɔ nin ko in i y'a kɛ ni kodɔnba ye ani ayiwa jijaba ye ani cɛsiriba ye n b'i fɔ koyi Holding Hope o tumana Amunu tɔgɔ an ka ɲɛgɛn fɛn o fɛn bɛ yen ni Amunu tɔgɔ bɛ a y'a jɔsi ka bɔ yen an ka kokow la n'an ka faraw Amunu tɔgɔ a y'a jɔsi ka bɔ a bɛɛ lajɛlen na aw ka Alahu Taala kelen pe de tɔgɔ sɛbɛn Amunu nɔ na ko ka Amunu tɔgɔw bɔ a n'a taamasiyɛnw ɲɛgɛnw k'a bɛɛ wuli ka bɔ yen alihmahu n'a jama o ka to ayiwa dibi la n'o ye kaso kɔnɔna na Zawira fo ka t'u fa ye komi ne tɛ fɛ ka joli bɔn kɛ n'o kun tɛ bi kun bɛ kɛ u ka ɲɛnamaya laban ye ne kun b'u faa komi faali man di ye nka an b'u kɔni to yen a y'u to kaso la yen a y'a fɔ a ye dugu masiri aw ka nisɔndiya sabula an ye nisɔndiyaba de kɛ tawhidu o ye se sɔrɔ bolibɔtɔ kan ayiwa nin ye Kanaani jamana ye ayiwa Yahuza n'a muso kɔngɔ b'u la den nana Yahuza den kɔngɔ bɛ ne na koyi kɔngɔ bɛ ne na Yusufu balimaw filɛ nin ye sisan dumuniko kelen de bɛ yen dumuniko kelen fɛn dɔ kɛ sa Yahuza ayiwa den filɛ nin ye kɔngɔ b'a la dɛ kɔngɔ bɛ den na i tɛ fɛn dɔ kɛ an ka i k'i sigi ta o ye mun ɲan ye Yahuza kɔngɔ b'an na dɛ i tɛ ko dɔ kɛ ayiwa nin ye Shamuɛl fana ye a ye sabari fo tile ka bin dumuni a t'an wasa fo tile kɔnɔ siɲɛ kelen denmisɛnw tɛ nin faamu koyi kɔngɔ b'a la denmisɛn tɛ nin faamu wa o tumana ala faamu n'a faamu n'a t'a faamu ala faamu ayiwa Benyamin nana isa kɔngɔ de bɛ yen daraka tilelafana surafana o tɛ sɔrɔ surafana dɔrɔn dumuni bɛ kɛ siɲɛ kelen dɛ ayiwa foli bɛ aw kan kisi b'aw kan kisi bɛ e kan mun de kɛra Benyamin i tunna de wa Benyamin i tɛ to ka na yan dɛ ayi n fa de ye ci ka na aw ma o kabakoyar'o la dɛ den e ka taa fɔlɔ den e ka taa fɔlɔ cogo di an fa mago bɛ aw na de ne kɔni t'a dɔn a ko n k'aw wele ka na an fa de y'a fɔ k'i k'anw wele awɔ o ye tiɲɛ ye nka an fa tɛ kuma an fɛ a bɛ san caman ba bɔ a tɛ kuma an fɛ o e bɛ fɛ k'a fɔ an fa de y'an wele ko an ka na mun de kɔsɔn ne bɛ nkalon tigɛ aw ka se ka n yɛrɛ kun ye mun ye n fa bɛ k'aw makɔnɔ o a y'a fɔ tɔw ye dɔrɔn tahak o tuma a y'aw bɛn ka wele ka na kahat a ye wele ka na a bɛna taa Yusufu ka jogini kɔrɔ la wuli sa ayi Yusufu ko ye fujuni de ye o ye fujuni de ye aw de kɛra sababuya ye o tuma ladilikanw ani lakarilikanw an tɛ fɛ k'o mɛn bilen a y'a to an ka taa sa a tora aw kuma fili ɲɔgɔn ma a ye n dabila wa ne kɔni ye cikan lase wa ne taara ayi jɔ
imada sa bonoke imada ثمة طائفتان من الناس jama kulu fila be mɔgɔw la ولا تعرفان u tɛ hɛrɛ ye u tɛ baraka sɔrɔ abada في هذه الدنيا ولا u tɛ hɛrɛ ye diɲɛ na u tɛ hɛrɛ ye lahara o jama kulu fila أيكم يا أولاد jɔn de denw na ni mɔdenw na jɔn de bɛ se k'o fɔ ɲɛna طائفتان jama kulu jigi warolen fila u tɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na u tɛ ne b'i jaabi الذين لا يحترمون أهلهم minnu t'u somɔgɔw bonya u tɛ ɲuman k'u ye u b'u somɔgɔw tɔɔrɔ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye أنت ابن من أولاد e ye jɔn de den ye ne ye lawi den de ye mɔkɛ ne ye lawi den ye حفيد قحاط e ye kahatu de ye awɔ n y'a faamu o ɲɛna kahatu n mɔden ye kahatu aha وأيكم يعرف من هي الطائفة الأخرى التي jama kulu dɔ in dun jɔn de b'a dɔn minnu tɛ hɛrɛ sɔrɔ ولا fiyewu تهنأ بالسعادة u tɛ lafiya sɔrɔ أنا يا جدي ne fana b'i jaabi أما أنت e kɔni أعرفك جيدا ne b'i dɔn أنت kosɛbɛ إشبيل ابن بنيامين e isbil de binyamini den de ye e ye e ka n jaabi الذين لا يحترمون من يكبرونهم minnu tɛ u kɔrɔw bonya u tɛ olu لا ye يحترم الكبار mɔgɔ min tɛ maabaw u kɔrɔw bonya a kɛra cɛkɔrɔbaw ye minnu si jɛra wa أو كانوا كبار وجهائكم wala u kɛra u ka kabila maabaw ye minnu t'u bonya kɔni الله خيرا ala k'aw sara ni hɛrɛ ye في هذه الدنيا nka olu ولا hɛrɛ u tɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na u tɛ hɛrɛ sɔrɔ lahara maa minnu tɛ mɔgɔkɔrɔbaw bonya ما أشد خوفي على ne ka sira ka bɔ sa jamakulu kan minnu bɛ yen u ma bonya si dɔn u ka nabi ɲuman an'u fa cɛkɔrɔba a n'a ka si jɛ u ma bonya السلام عليكم. kisi bɛ kan y'an fa kisi bɛ ala ka nabi ɲuman kan السلام على نبي الله. kisi bɛ ala ka nabi ɲuman kan السلام على نبي الله kisi bɛ ala ka nabi ɲuman kan السلام على نبي الله kisi bɛ ala ka nabi ɲuman kan السلام على نبي الله kisi bɛ ala ka nabi ɲuman kan kisi bɛ ala ka nabi ɲuman kan kisi b'i kan على نبي الله. kisi bɛ ala ka nabi ɲuman kan foli bɛ n fa kan السلام على نبي الله kisi bɛ ala ka nabi ɲuman kan سلام الله تعالى عليكم ala tala kisi bɛ aw kan yakuba san caman ba kɔfɛ a y'u denw a y'a denw wele a tɛ kungo fɛ a mago t'u la o de kosɔn weleli yɛlɛ a balilaw la diɲɛ a balilaw la u ma se ka da la fiyewu sabula a mago t'u la a y'u sen bɔ a ka kow la kabini yusufu ko kɛra نعم يا أبي. aw n fa u nana u bɛ yan هذا القحط وهذه الشدة n y'a ye ni sajugu gɛlɛya ye ni gɛlɛya in فظاهره عذاب awa hinɛ de don a kɛrɛkɛla ye ɲangata ye mɛ a kɔnɔna ye ala ka hinɛ de ye لن يكون رحمة لحفنة من الكسالى أمثال nka a tɛna kɛ hɛrɛ ye aw ɲɔgɔnna sɛlɛbatɔw ye kɔngɔ bɛ ɲini k'an fa koyi لا يكترثون cɛw mago t'a la kɔngɔ bɛ ɲini k'an fa الذي أصابكم mun de y'aw sɔrɔ فمتى ستنقضون حظكم وتبكون على ما فات aw bɛna aw sigi ka sɔrɔ ka kasi kabanagaw kan أشداء وأن كل منكم n ko aw ye maakolo gɛlɛnw ye n ko aw de ye denbaya jɔbagaw ye أرى وكأنكم قد حزمتم على o tumana aw bɛ fɛ k'aw sigi de sa fo saya k'aw fa kelen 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 k'aw bansa kɛ an bɛ mun de kɛ an fa an bɛ mun kɛ وماذا يمكن للنسوة أن يفعلوا musow bɛ se ka mun kɛ ni cɛw dɛsɛra u bɛ k'u sigi ka filɛ ten اجتهدوا a y'o jija ولا تكونوا عطالين aw kana kɛ salabatɔ sigilenw ye tan n fa كل المدن والقرى dugu minnu b'an kɛrɛfɛ yan gɛlɛya y'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an fa فما عسى البحث والجد an b'a kɛ cogo wɛrɛ bɛ mun ɲini من مليخة ne y'a mɛn mali ka yɔrɔ أناس آخرون أن أحوال مصر k'a fɔ ayiwa ni mɔgɔ wɛrɛw misira lahalaya ka ɲi azizu misira k'a ye jiginɛba de jɔ ka alikama caman bila a kɔnɔ fɛn min tora aw bolo kabini wari la a y'aw ka labɛn sabati aw ka taa misira o ka fisa aw k'aw sigi lahala aw musow n'a denw aw n'u kisi ka bɔ ayiwa kɔngɔ ma nka k'aw sigi ka dusu kasi aw ka lahalaya kan mɔgɔ tɛ gɛlɛya kun bɛ tan a ye wuli aw ka taa o don dɛ lamagalama ka di ala ye